Bamananw ko ko maa min wolola tiɲɛ fɔ kama o tɛ sabo langoloya la. Ni waati laban in na an ka sanubɔ damaw, ni waati laban in na an ka sanubɔ dugu, ni waati laban in na an ka damandaw, ni waati laban in na an ka kɔbolo n'an ka babolo degun bɛ a caman kɔnɔna fala ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofara bɛ Keɲeba mara ta k'a sabu kɛ mun ye? Ni sanubɔ wɛrɛ bɛ bi min ka bon ni Keɲeba ye Mali kɔnɔ ne ɲɛ t'o la fɔlɔ. Ni yuruku ni namara ni kurutu bɛ kɛ yɔrɔ la sanuko la fala ye min ye Keɲebakaw fɛ ye, degun bɛ ka se ka se maanifinw yɛrɛ ni ma sisan. Ni waati laban in na an y'a ye k'a fɔ Keɲeba marabolo kɔnɔna bi fala ye sanu sɔrɔli, sanu marali, sanu kɛcogo bɛɛ lajɛlen n'a bɔra jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye baarakɛyɔrɔbaw kɔnɔna ta ye, a tɔ bɛɛ lajɛlen majɛ caman de bɛ a la. An kun nisɔndiyara kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan sanu a bɛ se ka lasago cogo min, dugudenw yɛrɛ bɛ se k'u ka nafa sɔrɔ a la cogo min, maaw bɛ se ka lafiya cogo min, nka yanni o fɛɛrɛw ka lawaleya fala ye bi min ye Keɲeba mara kɔnɔna na Faléakaw ni sɛgɛn kɔni tɛ fila ye, kelen bɛ Faléa ka bi fala ye. Damandafiri tɛ damandafiri ye ka maaw su bɔ, jiwoyo tɛ jiwoyo ye ka maaw su bɔ, dugu 21 fa min bɛ yen ni sanu bɛ b'o la bi o kɔlɔlɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ. Kuna sini ko su min ye fajirimajɛ waati ye, ɛri 2 ɲɔgɔn ko o muguci de wulila Faléakaw fɛ yen fala ye. Yɔrɔ jumɛn don min ye Gume ni o yɛrɛ ka surun Faléa la kosɛbɛ. An ye kibaruya sɔrɔ cogo min na Sinuwalakaw ko olu ka sanubɔyɔrɔ dɔ de bɛ yen n'o ye dabafarikaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ko a yira ye ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye. Muguci de nana daminɛ k'a ti ban pewu fo ka taa se dugutila ma. Anw minnu ja ka fɛ anw y'an kɛ falen bɛ ka woyi fala surasi tɛ yen, lakanabaa tɛ yen, yanni préfet ni sous-préfet ni fɛnw ka bɔ Keɲeba ka na fala ye sira ma ɲi. Min ka surun anw na anw ye directement minɛ anw taara Senegal ka taa an jɔ ye fɔlɔ k'a ko jateminɛ n'a kɛra min ye ni dugutigi ka fatɔ ɲɔgɔnna tɛ an na segin ka na. Dugu bɛ jɛ tuma min na fala ye a nana ye k'a fɔ ko Faléa maa 2 fatura, dugudenw don u dɔnnen don dugu kɔnɔ kosɛbɛ, maa dɔw bɛ olu tununna. O la sa an y'an ka telefɔni ta fala ye. Faléa bi chargé d'affaires maa min b'a ko kunna n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la o ye Samali Koli Sisogo ye. An ye Bula ɲininka nka ko bɛ cogo di, a ko tiɲɛ don ko waleya in kɛra k'a kɛra jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw olu de ye nin baara in ta ka ɲɛsin olu ma Faléa kɔnɔna na. Maa 2 fatura waati min na an bɛ samali sɔrɔ fala ye, a ko k'u bɛ o janaja yɛrɛ kɛnɛ kan ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, siganama kelen ko bolo dara o kan ko o bɛ u bolo. O la sa maa dɔw tununnen, a ko kimɛli ma ban pewu a n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen da an tulo kan. Nin waleya in bɛɛ bɛ ka kɛ tuma min fala ye hakili la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'i ma fili Keɲebakaw fɛ yen barosigi dɔ kɛra ko sifinw tɔgɔla barosigi min bɛ tali kɛ sanu min ye togodala mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min, fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan. O laɲini yɛrɛ dugusajɛ ni ne taara kɛ Faléa. O kɔrɔ ko min ye baaraw ye togoda mɔgɔw ka nafa sɔrɔli, togoda mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min, halisa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi nka bolofara ka fara Faléa ta ka fala ye. Sabula samiya daminɛ ni sisan cɛ so min binna ji ye tiɲɛni min kɛ Faléa dan fosi tɛ a la. Waleya cɛjugu minnu bɛ yen sanu yɔrɔ ditɔgɔw min ye damandaw sigicogo ye, kɔw minnu tiɲɛnen don, ba minnu tiɲɛnen, degun minnu bɛ yen min ye marabolo ɲɛmaaw ye olu tɛ lamɛn, min ye marabaaw ye olu bɛna fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ fala ye, maaw bɛ u sago ni u dungɛ kɛ foyi tɛ bɔ a la. O de ye ko in yɛrɛ gɛlɛyɔrɔba ye bi. Fɛɛrɛ fɔra cogo sugu bɛɛ la yaasa dan bɛ se ka sigi nin ko in na cogo min sanu k'a tigiw nafa. Sifin minnu taara ɲɔgɔnna kɛ fala ye an b'u fo u ka miirina ɲuman na min don hakilina ɲumanba don, a ka ɲi n'a taara a sira fɛ. nka an bɛ min fɔ Faléakaw ye fala ye, ka min fɔ Keɲebakaw ye, ka min fɔ an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ye sanu ni dugujukɔrɔ nafa bɛ bɔ yɔrɔ min bi fala ye u ka taa kalan kɛ. Bolowula sɔnni a tɛ maa si kɛ fɛn ye. Aw bɛ ka kule bi ko aw tɛ ka taa baara la aw ka sigidaw la, a baara dɔnni a ba aw la fɔlɔ wa? Aw y'a kalan kɛ wa? Aw ye fɛɛrɛ sigi sen kan wa? A y'a ɲini gouvernement fɛ aw minnu ye sifinw ye u bɛ ka taa mɔgɔw ta ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na baara d'u ma, a baara bɛ se ka kɛ cogo di, a bɛ se ka dɔ faamuya la cogo di? N'aw y'o kalanw kɛ k'o jateminɛw kɛ k'a ɲini fanga fɛ ekɔliso minnu b'aw fɛ yen
ne olu bɛ ka taa aw bila géographie histoire ni nda sidɔn na a ka jɛ u kɔ aw ka plomberie baaraw kɛ sanu bɔcogo ɲumanw kɛ sanu faamuyacogow kɛ manœuvre baara min bɛ k'a la u bɛ baara minnu ɲini ka t'olu sigi aw fɛ a k'olu ɲɛdɔn ka aw kala k'aw ɲɛ kosɛbɛ don dɔ la aw ti kɛ sanubɔla yɛrɛ a bɛ kɛ sanutigi de ye maa si t'a bolo lasɔn nka ni maaw nana aw nɛgɛ ko ouverture ce matin clôture sini fala séminaire b'a don ɲɛ nka a t'a dugujɛ ɲɛ dɛ nin ye kibaruya ye ka ɲɛsin sanu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a sifinw ka wuli k'u jɔ u ka kalan kɛ u ka ɲɛɲini kɛ an bɛ ka fɛn fɔ fɛn nin ye hali jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ sigi sen kan fala ye kalansow ka sɔrɔ ten sa nin dugu ninnu kɔnɔnaw la yaasa sanu denmisɛn minnu bɛ popapo la maaw nɔfɛ su ni tile damandaw la sinuwaw nɔfɛ minɛ k'a bila n yɛrɛ kun k'an yɛrɛ jɛya n'a ye k'an yɛrɛ ɲɛ n'a ye u ka bɔ o la u ka don cɛsiri ni baara ɲɛdɔnni na n'u y'o dɔn sini min bɛ o la u bɛ min sɔrɔ la o ka fisa ni maaw ka bolola dili ye